an bɛ Mali de kɔnɔ adamadenya bɛɛ n'a hakili de don furancɛ fanga min filɛ nin ye an kunna d'abord n'i y'a lajɛ en tant que tel adamadenya la ne b'o kɛ fili de parce que dɔnni statut de bɛ anw kan mɔgɔ min mana dɔnni fɔ i bɛ hakili de fɔ quoi bon n'i ko k'i ye dɔnnibaga fɛnɛ en réalité fo culture générale de ka k'i la bon fɛn dɔw sigilen don jati dɔw de kɔnɔ bon jatiminɛnikɛla fɛnɛ tɛ fili bon à mon humble avis yanni ka se furancɛ fanga ma fɔlɔ il faut compter réellement sur le destin de l'homme adamaden da kan tubabuw ko ten ko le destin de l'homme est 100 fois plus âgé par rapport à l'homme à qui il a été attribué bon jɔn bɛ ko ko la ne ka jati la ko bɛɛ kunfɛ ko de quoi fo min n'i da kan bɛnna quoi furancɛ fanga ka ɲi a man ɲi ne tɛ yen ne t'o yɔrɔ la ne bɛ min kɔni dɔn ni ko ko kɛlen latigɛ dɔ de bolila kan bon jɔn tɛ kɛ foyi ye ala ka latigɛ kɔrɔ fo latigɛ ni lakilenbaga a n'a faamubaga quoi chez nous en Afrique mɔgɔw bɛ fɛn caman négliger mais n'i bɛ ko dɔw dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen c'est inné i n'a fɔ fanga filɛ nin ye c'est très rare fanga ka di ten mɔgɔ ma quoi ala t'i bɛɛ da fangatigiya kama hali n'a ka di ye o kɔrɔmasurunya ye tout récemment ala kumana a ye fɛn dɔw yira mais mɔgɔw ma caman m'a jateminɛ vous savez n'i kan ka kɛ jamanakuntigi ye quoi qu'il arrive bɛ k'a ye quoi n'o tɛ a man di mɔgɔ si ye pourquoi dɔ fa bɛ to so f'u bɛ kɛlɛ kɛ dɔ fa ka kɛ président ou bien ka taa voter dɔ fa et pourtant président ka di bɛɛ ye bɛɛ ka k'i fa a ka k'i fa ye ou bien a ka k'i yɛrɛ ou bien a ka bɔ i fɛ yen mais mun na ala t'a nɔgɔya bɛɛ ye fo mɔgɔw k'o de faamu fɔlɔ k'a fɔ ko jɔn bɛɛ n'a da kan don si tu es né pour diriger tu vas diriger d'une manière ou d'une autre et quelles que soient les circonstances donc o kama ne bɛ se ka min fɔ furancɛ fanga in na mɔgɔw ka to a la kɔ quoi faut laisser les choses à leur place ni mɔgɔw ko k'u dalen don ala la ala ka latigɛ dɔw bɛ yen mɔgɔ kana a kɔrɔbɔ quoi n'o tɛ a tiɲɛni ka bon ne ti politique mɔgɔ ye ni ne tun ye politique mɔgɔ ye depuis au temps de Alpha ne tun bɛ se ka kɛ député mais je sais de quoi je parle parce que ambition min bɛ n'an yɛrɛ b'a dɔn voilà et puis n kalannen don mais tout à l'heure ala ye prévu dɔ yira mɔgɔw la au Sénégal an kɛrɛfɛ dugu la bɛɛ kun sigilen don ni minnu ye k'u bɛ kɛ président yalima o kɛra ye dɔ ma na dɔrɔn en tant que Hausa-dɛrɛ a ma segin yan c'est parce que ala ye o de choisi donc an ka mɔgɔ minnu fɛnɛ filɛ fanga la moi je crois que san tɛmɛnenw kɔnɔ ni tun y'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ k'a ye kun tɛ da la donc mɔgɔ kana kɛlɛ kɛ ala place la ala kɛlɛ ka jugu kojugu moi je crois en Dieu à ma manière ne dalen don ala la quoi donc furancɛ fanga in n tɛ se ka fɛn fɔ a ɲa n'a ɲabaliya n'a tiɲɛ n'a tiɲɛbaliya la n bɛ se ka min kɔni fɔ mɔgɔ mɔgɔ i b'i ka souveraineté nɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ i bɛ fɛ ka ɲɛtaga dɔ sabati mɔgɔ kana k'i ye k'i b'a k'i yɛrɛ ye o souffrance tɛ i komi n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ de bɛ k'a k'i ye quoi ni mɔgɔ ko bɔ karisa de tun bɛ ne ta mobili la a bɛ taa ne yan mais bi ne yɛrɛ bɛ n jija mobili la il faut que i ka kɛ permis tala ye il faut que vigilance ka kɛ i yɛrɛ ye donc mɔgɔ minnu b'a ɲɛfɛ bi an bɛ dugawu de k'u ye ala ka o se a kɔrɔ quoi
bon ala min ye fanga nin ta k'a kalifa u ma u k'a dɔn k'a fɔ ko kɔfɛmɔgɔw de bɛ ɲɛfɛmɔgɔ kɛ ɲɛfɛmɔgɔ ye ɲɛfɛmɔgɔw fana kan k'u kɔfilɛ kɔfɛmɔgɔw la quoi donc jamanaden ɲuman ni jamanaden jugu ne tɛ ale dɔn ne bɛ min dɔn dɔrɔn mɔgɔw k'u ka conviction kɛ kelen ye k'a dɔn k'a fɔ ni jamana in dafirila a tɛ dafiri mɔgɔ kelen ye quoi a bɛ dafiri bɛɛ de ye donc an ka cɛkɔrɔbaw y'a yira n na k'a fɔ ko o jamana in mɔgɔ minnu bɛ sigi a la kunfɛ ko tɛ quoi kunfɛ ko tun tɛ donc ala bɛ masaya sigi cogo min na diɲɛ mara masaw ka ca depuis olu tile minnu bɛ fɔ n'i y'a ta olu ka histoire ma que ça soit réel ou pas mɔgɔ bɛ base kɛ histoire dɔ de ye pour que ka segin ka croyance lajidi le Sanahadi ibn Hadi Nabruti ibn Kanana Zulkarnaini Solomana ibn Dawuda ele Samarusi la olu b'u ka diɲɛ mara masaya kɛ tuma min na mɔgɔw tun bɛ yen mais pourquoi ala y'a di dɔ ma ka dɔ to yen c'est parce que mɔgɔ ale tun kan ka k'a ye au temps voulu au moment n'i kan ka kɛ fɛn wagati min na i bɛ k'a o kuma de donc minnu bɛ yen nin wagati la i b'a sɔrɔ nin y'u ka tile de ye quoi donc an k'u dɛmɛ u ka tile ka se ka jidi n'u ka tile jidira a bɛ dɔ fara Mali de kan n'olu bɔra yen ni mɔgɔ wɛrɛ min nana an b'olu fana dɛmɛ u ka o tile ka jidi n'o jidira mɔgɔ wɛrɛ mana na ni mun bɛ se ka min dɛmɛ donc ala ye jamana da k'a fɛrɛ bɛɛ n'i ka baara de don dɔ ka baara ye nin ye dɔ ka baara to ye donc anw minnu sigilen don en tant que homme de culture croyance min b'an na dɔrɔn an bɛ se k'o kuma de fɔ quoi donc furancɛ fanga in u nakun u sigikun ka bɛn wagati ma ala b'u dɔ ka tɛmɛ anw kan donc an ta ye min an bɛ se ka dugawu de kɛ ala k'a ɲɛ u bolo walisa maliden ka lafiya quoi voilà n'a tiɲɛna olu bolo hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana tiɲɛnen na moi je crois que a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ jamana in bila retard la mais a t'a bila avance la ne ye maliden simple de quoi en tant que citoyen lambda ne t'i fɛ ka n da don politique la n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn n'an ka malidenw n'an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ quoi décision ninnu a bɛ ta kun minnu kama tu sais n'i bɛ ɲɛfɛ ani n'i bolo bɛ baara dɔw la i bɛ wo dɔw dɔn minnu t'a baara la olu tɛ se k'o ye quoi ala de b'a dɔn o y'a ta kun min na ne b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn u ka bɛnkan kelen kan jasa Mali bɛ se ka yiriwa quoi i m'a faamu. Ce que ka fɔ n'o ye dialogue intermalien ye o bɛ sen na nin waati in na a bɛ jamana marada togodaw ninnu na fɔlɔ n'o ye niveau communal ye n'a bɔra o la a bɛ na niveau cercle région fo ka na niveau national la i ka hakilina ye jumɛn ye o sigi ka fɔ n'o ye dialogue intermalien ye o ni waati in na. Mon cher, même if ye sigi ka fɔ ye damu de ye depuis lawale quoi ni mɔgɔw sigira ka fɔ kɛ a ka ca ala fɛ aw ka laɲini bɛ sabati quoi ni bi tɛ o de bɛ fɔ ko hali ni mɔgɔ fila fɔra ɲɔgɔn ko ala ka ɲininkali bɔ a la quoi donc n'an ma sigi ka kuma ka kan kelen fɔ a ka ca ala fɛ aw tɛ se ka ɲɔgɔn ta fan ye moi je crois que initiative nin ka ɲi ni mɔgɔw y'a faamu malidenya ka gɛlɛn quoi n'o tɛ il est grand temps que an ka ɲɔgɔn lajɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn lajɛ direction kelen kan pour que jamana yɛrɛ bɛ lafiya quoi mɔgɔ ko tɛ quoi jamana ka bon mɔgɔ ma quoi bɛɛ bɛ mission dɔ de la mission nin man jan hali ni si danna minute kelen ma i bɛ s'a don dɔ donc ni si danna seconde kelen ma n'a danna san 200 ma i bɛ s'a don dɔ kuma tɛ wagati dɔ ma quoi donc i b'a sɔrɔ ninnu de kan ka organiser ka bila olu ka minɛn de kɔnɔ donc souvent l'homme n'est qu'un simple exécutant de tout ce que tu fais. Moi je crois trop en ça donc ka wuli ka jigin duguma k'i ka jamanadenw kɔnɔna ko dɔ k'a fɛn n'a ma min fara jamana kan n'a kɛra ka ɲɛ ne bolo a t'o bɔ a la quoi bon ne hakilinata ye min ye initiative ɲuman don parce que sigi ka fɔ ye damu ma minnu b'a kɛ olu b'a kɛ ka da u ka hakilinata de en tout cas tout ce que je sais il y a un farafinna de quoi Mali
Mɔgɔninfin bɛɛ bɛ a diinɛ n'a ŋaniya dɔ de bolo quoi. Et moi je sais très bien que ne ka kisi mana diya ye cogo o cogo a tɛ se ka diya ye ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Donc ni malidenw donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ c'est la meilleure des choses. Nin fɛn fɛn filɛ nin ye pour moi c'est des détails. Ninnu ye détails de ye. Jamana c'est régi par des statuts et règlements. Fɛn dɔw bɛ jamana kɔnɔ n'a ma bɛn a kan ka ɲɛnabɔ cogo min na mɔgɔ minnu bɛ se k'a ɲɛnabɔ n'u ka compétence ye olu habilitelen don ka nin question in jaabi ka tɛmɛ ne kan parce que munna ne yɛrɛ ye laadakɔrɔtigi ye ne yɛrɛ bɛ culture de kan ne mana fɛn fɛn fɔ bi a bɛ kɛ komi n bɛ ka fɛn dɔ défend quoi. Donc déjà au préjugé bɛ anw kan kaban. Donc moi je n'aime pas me mêler de ça parce que en réalité bɛɛ n'i miirina ta de don nin domaine sugu ninnu kɔnɔna na. Donc bonya kɔni de bɛ manden diya ni bɛn ma fɛn min ɲa mankan t'o ɲa quoi. Mɔgɔw ka bɛn dɔrɔn ka ɲɔgɔn faamu k'a dɔn k'a fɔ i ka liberté daɲɔrɔ dɔ ta bɛ fɛn ye quoi. Donc mɔgɔw ka ɲɔgɔn gasi sigi ka ko to ɲɔgɔn ta la. Dugu fɛrɛlen don ala ma ko kelen da quoi. Bɛɛ n'i taɲɛ bɛɛ n'i taabolo. Nul ne peut faire la guerre de Dieu à sa place. I bɛ dɔ de kɛ parce que ala yɛrɛ de b'a dɔn a ye karisa kɛ nin ye kun min na a ye nin kɛ nin ye kun min na. On ne peut jamais donner un pot de vin à Dieu pour k'a k'i kɛ nin ye ou bien a k'i kɛ nin ye quoi. N'i kɛra min ye i b'a sɔrɔ ala de y'o latigɛ quoi. Donc ni mɔgɔw fana dalen don ala la on se croit que ala mana danni kɛ cogo min na mɔgɔw k'a to ten. Bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. An bɛɛ maliden de ye. N'o kɛra Mali bɛ taa ɲɛ quoi. Mais mɔgɔ dɔ man ka kɛ tan dɔ k'a kɛ tan dɔ k'a kɛ tan a bɛ Mali segin kɔ. Mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ b'an na quoi. Mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ b'an na mɔgɔ t'an fɛ an kan ka k'an yɛrɛ fɛ quoi. Dɔ bɛ se kɔnɔdimi furakɛli la mais ala t'o kɛ kunkolodimi furakɛla ye. Dɔ bɛ farini feere mais wala a tɛ furufuru dilan a tɛ buru feere fɛnɛ. Donc fɛn dɔw dabɔra de Afrique c'est le melting pot. Fɛn dɔw de faralen don ɲɔgɔn kan pour que a ka kɛ du. I bɛ du kɔrɔ dɔn nin kɔnɔna de ye du ye. I bɛ du kɔrɔ dɔn bamanankan na le mélange fɛn ɲagaminen te sukaro ji n'olu farala ɲɔgɔn kan ɲagami o de ye du ye. O de la a bɛ fɔ ko du tɛ yen. Donc ni nin du in bɛɛ tɔgɔ ye dalen don fɛn kelen na du parce que cɛ bɛ yen fa bɛ yen ba bɛ yen den bɛ yen o de ye du ye. Ni du tugu tugura ɲɔgɔn na ka gun ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o ma ko du gunnen don ɲɔgɔn na o de ye dugun ye. Donc ni du gungunna ɲɔgɔn na fo frontière ni frontière a bɛ fɔ ko vraiment ninnu ye jɛ minnu kɛ jɛ manana jɛ mana o de kɛra jamana ye. Donc ni jɛ manana bɛɛ b'a kɔnɔ quoi. Il n'est pas forcé k'a fɔ nin ye min ye fo ne ka ko ye jagoya. Hali n'i y'a ye tubabuw y'an dan ko caman na nin yɔrɔ de la. Fɔlɔ la n'i ye docteur ye i ka aladeli ye n'i den kɔrɔ i bɛ den koronko f'a ka taa docteurya kɛ. N'ala ye den da k'a kan ka kɛ min ye e tun b'o dɔn a la de. Tubabuw b'o dɔn a den na depuis a bas âge k'a dɛmɛ o de kan. Mais farafinna yan n'i ye enseignant ye tuma dɔ la a bɛ jigin i kun na f'i den dɔ fana ka kɛ école maître ye. O tɛ se ka bɛn. Donc olu ye fɛn minnu ye mɔgɔ hakilinata ani ala y'a bila yɔrɔ min na kelen tɛ quoi. Donc moi je crois que an daba masa bɛ ko bɛɛ dɔn quoi. N b'a ɲini dɔrɔn mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu k'a dɔn k'an bɛɛ bɛ jamana de kelen de kɔnɔ. Mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ b'an na quoi. N'an ma ɲa kɛlɛ kɔ an ka ta ka mɔgɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ mais an ka ɲɔgɔn kɛlɛ nin dabila ten quoi. Ça suffit. Moi je crois que vous êtes mieux placé pour savoir n'o y'a sɔrɔ ne changera quoi.
parce que kuma dɔ la a bɛ k'i ɲɛna i bɛ tiɲɛ kan ka sɔrɔ i tɛ tiɲɛ kan ka da ko caman kan bala mɔgɔ filɛlikɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye quoi. Moi je crois que ni mɔgɔw ka filibaga ca ni ko naloma ma sisan ko ala ni tiɲɛ bɛ jumɛn fɛ naloma b'a fɔ k'ale bɛ ala de fɛ mais ni bɛ ala fɛ ni bɛ nkalon kan ala ka sira t'i la quoi. Ne ka jo fɔlɔ fɔlɔ o ye ne ba de ni ne y'ale sɔn n'a ye jaabi jo tɔw bɛ ne jaabi quoi. Ne ba tɛ kuma fɔ ne ɲɛna ne k'a négliger quoi, parce que n'i y'a mɛn ne ale de don. N'i ye den kɛ nin fɔ a b'a fɔ ko n ba ma mère fɔlɔ la ni tun ye den kɛ nin fɔ a b'a fɔ ko n cɛ ma ko ne ye cɛ de. Après cɛw taara ɲɔgɔn ye k'e pourtant an bɛ ka fitiriwaleya kɛ k'a jɔ an ka bɛɛ kelen kan. Musokɔrɔba min y'an wolo an t'o sara sɔrɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye an k'an baw tɔgɔ fɔ an da la siɲɛ kelen o de la ni cɛ fɔra bi a b'a fɔ ko n ba ma mère. Donc ne ba ka kumakan ne tɛ se ka fili o ma quoi. Puis n bɛ ala deli fɛnɛ a ka kɛ n da i ko kilisi parce que jɔn bɛ sa i kelen b'i di da kaburu kɔnɔ bɛɛ ka souhait fɛn dɔw bɛ yen nɔ ala de b'o kɛ mɔgɔ ye k'i kanu k'a k'i ye quoi. N'ala n'i u nana diɲɛ kɔnɔ n'ala ye bɛn ni ba ɲuman ye yɛrɛ yɛrɛ plan t'a la politique t'a la ala de b'o k'i ye quoi. Donc n'i y'o kumakan sɔsɔ i bɛ k'a k'i yɛrɛ de la quoi. Bon pour revenir à ta question moi je crois que ne tɛna se ka bɔ o kan wa n b'a kan fɛnɛ. C'est à travers elle-même que j'ai essayé de créer même jusqu'à chercher des documents pour faire une fondation pour la diminuer parce que ale tun bɛ gɛrɛbudenw fɛ kojugu. Ne yɛrɛ ye fantanden de ne ni n dɔgɔnin tun bɛ dɔrɔmɛ 5 ɲini ta an ba kɔ ka tour kɛ wali nɛgɛso la wa i bɛ carré fara wa k'i ka jigin k'i ka wari banna. Selibaw fɛ on avait de la peine. En ce moment, Moussa Klebe est enseignant au Kuntesara. Ce n'est pas pour un dénigrement. Ça se passait comme ça. Enseignant au 3 mois qu'il y a sans salaire. Dans famille, ne sais pas ne va donc. Ne maman enseignante, mon père est enseignant. Donc, j'ai vu de toutes les couleurs. Madola pour faire la fête, moi je crois que fête est avant la fête de fête est à donner quoi. Les enfants aiment trop jouer, surtout avec les moutons et trucs. Mais nous, on n'avait pas eu la chance de faire ça. Parce que souvent, il fallait que coopérative que ça enseignant jusqu'à le jour même de la fête, comme si c'est les minuit ou bien une heure sur la main. Donc, on va sur un donc on trouvait même pas donc je sais ce que ça fait. Donc j'ai vu que Fantandéa est mieux quoi. Et puis Fantandéa c'est un fléau de Dieu à tes banques et puis c'est quoi de cas. Donc même maman est blessée malgré qu'elle n'avait rien à tout mes domaines mais on a gardé Waldéuma. Là-bas faut y en a fait que l'homme est le seul boulanger de sa vie quoi. Aramade d'enfin jugu d'ambaga n'a ma fallu y en a fallu quoi. D'enfin d'ambaga n'a ma fallu y en a fallu quoi. Donc diɲɛnatigɛ fɛn dɔ de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn dɔ ye quoi.